هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما سنة سبنا لجلك لو مالكنا أني مالكنا أما فو الإسلام أفوليني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما يرى لك أفوني أكو جمكان سينيسا جمكان بكما أو كان ينقلوا جبوكا موما بلغر بيسا وينفع أنا أكرم وكي أنا المامي الشيخ محمود كما مفا الشيخ محمود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نبلغ مدبر نقولوا كان يشي أنبال موماني واتينا ملكونا أني ملكونا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد أن الله سبحانه وتعالى أما بركة وكفى بسلا كنت محمد نما لك شاء لك وجاءك أنا كسير وأنا كدمكان وعمرت وأقوالنا فكتا سيقولنا أنكرك فك مصابين تنو أنكرك فك استلك ربك أم بفولي بلكتا ألم باب بلا جل ما جاء أن يمسودم سأل ما بقرا بقرا ينفع في أنا كلب ينفع أنا أكيد ينفع كتاب لفوا ينفع أم بلا جل فوق بلا جل تكرم تنوينا أم بدوك على كأم بسواب ما أنك فوتو أنا كتاب بلا جل لوتي بنا كابو يا شيخ أمدو ينغالو كنا ما بي ينغالو بلا كنا كوكو يلا بيبي ni tara mɔgɔ bila bitigi la exemple a tigi sanni min kɛ bitigitigi ka pourcentage de di e ma wa? E taara mɔgɔ bila bitigi la a ka taa bitigi yɔrɔ yiri la yali e taara ka taa sanni min kɛ yali bitigitigi ka pourcentage di mɔgɔ ma mɔgɔ min taara bitigi yira e la walima fana cogoya wɛrɛ la bitigitigi ka i sigi mɔgɔ mɔgɔ ni kiliyan bɛna katara ma bɛnkan na yali a bɛ bɛn bitigitigi ka bɔ ka donbolo dɔ di o dalali ma wa a dali i y'a faamu baasi foyi tɛ o la ni u bɛnn'a kan i y'a faamu baasi foyi tɛ o la ni u bɛnn'a kan i y'a faamu ni bitigitigi ni mɔgɔ mɔgɔ bɛnn'a kan ko ni i ni kiliyan min sera ka se ma yan nɔ an bɛ feere kɛ an ka feere kɛ cogo la e dadun yɔrɔ tɛ o la o kɔfɛ ne mana n ka tɔnɔ min sɔrɔ n bɛ dɔɔnin ta k'a di i ma ala n ka tɔnɔ na baasi tɛ o la o ye bɛnkan ye bitigitigiw ani démarcheurs ni ɲɔgɔn cɛ bitigitigiw ani sugu dɔnbagaw ni ɲɔgɔn cɛ bitigitigiw ani clients ni ɲɔgɔn cɛ clients dɔnbagaw ni ɲɔgɔn cɛ baasi foyi t'a la mais an bɛ min fɔ o yɔrɔ la ni e mɔgɔ min bilala i fa ɲɛ walima i ba ɲɛ i y'a faamu i bilala i fa ɲɛ walima i ba ɲɛ ka taa bitigi la walima mɔgɔ ɲɛ sanni feere tɛ i ni maa min cɛ ni bonya de bɛ ye i ni o cɛ walima fana e mɔgɔ min bɛ service baara la u ye bila ko e ka taa minɛnw san i dun bɛ sara a kama ni min dira e ma i y'a faamu min bɛna di e ma i ka commission na i b'a minɛ nka i ta tɛ dɛ i b'a di fa ma i b'a di ba ma i b'a di ka service d'a ma o de y'a kɛ i ta tɛ ni sanni feere t'i ni mɔgɔ o mɔgɔ cɛ barisa e fa bɛ e bɛ bila i fa ɲɛ i bɛ k'i fa dɛmɛ de bon fɛn fɛn bɛ di e ma e bɛ fɛn fɛn sɔrɔ i k'a k'a bɛɛ di fa sababu don ani fana sanni feere t'i ni olu cɛ o bonya de bɛ i ni olu cɛ ani fana e mɔgɔ min bɛ service baara la i bɛ foroba baara la u b'i sara fɛn san de kama e bɛ ka taa fɛn dɔ san bitigitigi bolo i y'a faamu walima i bila service b'a dɔn e bɛ sugu yɔrɔ dɔn e bɛ ka sara o de kama i ka fɛnw yɔrɔ ɲini k'a yɛrɛ service la service kɛsen bi ka taa fɛnw san e ka kan ka bila ɲɛ min bɛ di e ma e ta tɛ
i y'a faamu fɛn fɛn bɛ parce que e bɛ sara kama e man ka sara fila ta i y'a faamu o de ye Alakira ka taabolo ye sallallahu alaihi wasallam i man ka minɛ i b'a minɛ dɛ mais i b'a bila service ka kɛsi de kɔnɔ n'o tɛ tele salak Ala k'an bɛ sababu fama ko ɲuman Ala k'o da o kɔfɛ an balima dɔw ye ɲininkali dɔ bila ka na ko n'i y'a fɔ i muso ɲɛna k'i n'i ye nin kɛ k'i furu sara muso tilala k'o kɛ i yɛrɛ ka kuma bɛ muso furu sa wala taa furu sa a furu bɛ sa n'i ko ye muso ma karisa bi kɔni n'i bɔra so in kɔnɔ dɔrɔn i furu sara n'a bɔra dɔrɔn furusako kelen kɔnɔ o kɛra mais n'a ko n'i bɔra so in kɔnɔ n'i furu sa dɛ n'a bɔra furu ma sara ale ko a b'a kɛ de mais a ma kɛ kumaw tɛ kelen ye n'i ye nin kɛ kaba ye furu sara mais n'i ye nin kɛ n b'i furu sa n'i ye nin kɛ n b'i furu sa n'a tigi ma furu sa kɛ furu ma sa mais n'a ko n'i ye nin kɛ dɔrɔn i furu sara n'i y'a kɛ dɔrɔn i furu sara i y'a faamu n'i y'a kɛ dɔrɔn furu sara k'a fɔ sa k'a fɔ n'i kɔni bɔra den kɔnɔ bi dɔrɔn o y'i furu salen ye n'a bɔra dɔrɔn furu sara daluyaw bɛ olu de la daluya o de sinsin Ala k'an bɛ sababu mais ni cɛ ko sa k'a fɔ n'i kɔni bɔra den kɔnɔ bi dɔrɔn n b'i furu sa n'a bɔra furu tɛ sa fo ni cɛ yɛrɛ ko a y'a furu sa parce que dɔ in na a y'a ni furu sa dulon ɲɔgɔn n'i bɔra dɔrɔn i furu sara o kumana i ka furu sa dulonnen don bɔli la n'i bɔra dɔrɔn i furu sara mais n'a ko n'i bɔra kɔni n b'i furu sa bi ne a bɔra ni e ma furu sa kɔrɔ wɛrɛ fɔ furu ma sa mais ɲininkali min bɛ n'o fana kɔnɔna la i bɛ t'a sɔrɔ dɔw b'a kɛ u dala gɛsɛw ye bon u n'u muso kelen bɛ tila ka kɛ ɲɔgɔn kan tuguni u b'a kɛ cogo i b'a dɔn diinɛ ye diinɛ de ye hakilila ko t'a la n'i b'a ɲɛɲini a ɲɛɲini mɔgɔ min bɛ taa dɔn minisaya la n'i banna k'a ɲɛɲini ni si y'i tɛgɛ tigɛ i y'a faamu walima pɛsi y'i tɛgɛ tigɛ i kungo t'i bolo wa Ala ko fana n'i b'a ɲɛɲini a ɲɛɲini ko ye n'i bɛ silamɛya ɲɛɲini a ɲɛɲini dɛ k'i ban k'o ɲɛɲini k'i ta kɛ yɛrɛ sagokɛ ye mɔgɔ min bɛ n'i ba ka sali ɲini k'i ta kɛ ka sali ɲini k'i ta kɛ yɛrɛ sagokɛ ye sali ko la est-ce que Ala mago b'o la wa a b'i minɛ n'a ye lahara don na dɛ Ala k'a yɛrɛ sababu ma o kumana waati o waati k'a k'i daragose ye n'i ye nin kɛ dɔrɔn i furu sara ka to k'a fɔ i y'i muso furu sa a laban na n'a dafara siɲɛ 3 la dɔrɔn o kɔrɔ e tɛ furu la bilen i ni muso bɛ fɛn fɛn na a bɛɛ jɛnɛya a bɛɛ jɛnɛya furu ye Alabato de tulonkɛ tɛ ani Alabato tɔw bɛɛ lajɛlen baraji bɛ sɔrɔ la joona baraji bɛ sɔrɔ a fana la ten i b'a kɛ k'a saritiw de dafa Ala k'an bɛ sababu ma an ka kɛtaw n'an ka fɔtaw bɛɛ lajɛlen na ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis n'o tɛmɛna ka bɔ yen funankɛ dɔ ye ɲininkali bila ka na k'ale kɔni bɛ tunga fɛ ale kɔni ma baara sɔrɔ fo an bɛ se k'a fɔ cafétéria min dulɔ bɛ feere bon f'i ka dulɔ fana servi mɔgɔw kun ko ale ka o baara kɛ ten cogo di Ustaz Ahmad o tɛ bɛn o i dɛsɛra baara la cogo o cogo Ala ko fɛn min haramuyalen don a tɛ bɛn i k'a kɛ k'a fɔ e bɛ tunga fɛ o tɛ haramu da i ye a bɛ komi n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ jɛnɛya la n'u bɛ k'u yɛrɛ feere musolaka minnu bɛ k'u yɛrɛ feere wa n'u fana ɲininka o fana b'a fɔ k'olu ma baara de tɔn comme b'o fɔ dɛ kuma bɛ n'u faga de i y'a faamu o tuma dulɔ feerelaw fana b'a fɔ ne ma baara wɛrɛ la n bɛ dulɔ feere e fana b'a fɔ ko e ma baara sɔrɔ fo e ka taa baara kɛ dulɔ feere yɔrɔ fɛ ko ka dulɔ servi a haramuyalen don dɛ Ala ma a ka jɔn si garijɛgɛ dulɔ fɛn haramuyalen na o tɛ yen nɔ i garijɛgɛ bɛ i banna ka taa ta de i garijɛgɛ bɛ i banna ka taa baara de Ala k'an kana k'an bila an garijɛgɛw sɔrɔ sira ɲuman kan wabillahi ta'ala tawfiq n'o tɛmɛna ka bɔ yen fana tɛ Sheikh ɲininkali dɔ ɲininkali bila ka na ko olu ka sigida la yen u ka kabila ɲɛmɔgɔ n'a ni kabiladen kɛlɛla bon kabila tɔw a bɛ ɲini u bɛɛ fɛ laada yɛrɛ de don kabila tɔw fana b'i yɛrɛ tigɛ o la dutigi bɛ i n'a fɔ dangali sugu dɔw kabila la ko est ce que n'ale tugura kabila ɲɛmɔgɔ ka kuma k'o la est ce que Ustaz Ahmad o min filɛ a bɛ komi n'a fɔ sisan e mɔgɔ min ye service baarakɛyɔrɔ ɲɛmɔgɔ ye walima e ye dutigi ye sisan ni ko dɔ na i ni dukɔnɔmɔgɔ dɔ cɛ i k'a fɔ e b'i yɛrɛ tigɛ o la dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ k'i yɛrɛ tigɛ o la o tɛ Ala ka sariya dɛ o ye sinji tigɛ de ye o tɛ bɛn o n'o kɛra a tigi bɛ dilan cogo di
ni mɔgɔ ye kojugu kɛ n'a ka kan ni ɲankata min ye denmisɛnnin ye kojugu n'a ka kan ni ɲankata min ye i b'o da kan a banna mɛ tigɛna na sɔn silamɛya t'a fɛ a dan ye hali da tigɛnda la ne a tɛmɛna tile 3 kan dɔrɔn a fila si ka duwawu tɛmɛnɛ kuma ma se sinjiw ma silamɛ fila kɛ i datigɛ ɲɔgɔn na fo ka salasida tɛmɛna tile 3 kan dɔrɔn c'est fini aw ka duwawu foyi tɛmɛnɛ o ye Alakira ka kuma kɛ sallallahu alaihi wasallam kuma ma se e kan k'i denw lakala o ka don alijinɛ kɔnɔ walima k'i ka kabila mɔgɔw ladon o ka don alijinɛ ni e yɛrɛ kɛra sa k'u bila Ala ko ta sira kan solution 100 bɛ silamɛya bolo min ni nin tɛ kelen ye Ala k'an kana o tɛmɛna kɔ bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali kɛ a ko ko olu sigiɲɔgɔn an tɛ taa bolo kelen kan a tɛ diinɛ kelen kan bon a fatula n'olu taara jarajɛkɛyɔrɔ la olu kama jarajɛ foli kɛ cogo di o bɛ foli kɛ kɔmaw de ye mɔgɔ o mɔgɔ fatura k'a sɔrɔ i tɛ silamɛ ye a haramuyara i ka duwawu kɛ a ye i bɛ duwawu kɛ a kɔmaw de ye Ala kana don hɛrɛ t'a fɛ Ala kana don barika t'a nɔfɛ Ala ka a taali sabali ani a muɲu a n'a limaniya Ala k'o di an ma i b'o duwawu de kɛ mɔgɔ o mɔgɔ fatura k'a sɔrɔ i tɛ silamɛ ye a kɛra i bɛ nkalon diina na walima a kɛra i bɛ polisɔn na walima i tɛ diina yɛrɛ la o hali nabi ɲuman minnu bɛ yen nɔ ni u y'a essayer k'u bɛ u mansaw ye ka nabiyula Ibrahim Ala ye Jibrila jiginna k'a jalaki ko a kana kɛ nabi ɲumanw accusera min na k'u jalaki min na e mɔgɔ gansan e man k'o kɛ i y'a faamu o tuma na sisan mɔgɔ o mɔgɔ kɔni ni i sara k'a sɔrɔ i tɛ silamɛ ye duwawu foyi man ka kɛ i su ye o kelen tɛ dɛ hali kasange man ka kɛ a tigilamɔgɔ su la kasange bɛ silamɛya de kɔfɔ n'i tɛ silamɛ kan pour que kasange bɛ don i la i fatura ni fini min ye o de kan ka don i la sabu o ye kelen ye kaburuden fana a lahada aw shaq kaburuden o fana man ka se i ye parce que silamɛya de ye nin bɛɛ fɔ o ka kɛ kɔrɔyan fan fɛ ni e tɛ silamɛ ye e sen bɛ kɔrɔnbɔ la wa dingɛba de bɛ se ka taa i ni i fatura ni sara ni fini min ye ka i n'olu bila kɔnɔ ka bɔgɔ fili i la a bonya silamɛ su de don Ala ka ne na bɛɛ lajɛlen bonya i lahara Ala k'an bonya ni silamɛya ye Ala k'an bonya ni kuranna ye Ala k'an bonya ni tawhid ye Ala k'an kana fo k'an don alijinɛ kɔnɔ wa billahi ta'ala tawfiq n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali kɛ ko yala a bɛ bɛn muso ka cɛw kalan ma muso bɛ se ka cɛ kalan fɛn t'o la muso bɛ se ka taa hali cɛw wajo k'a fɔ a bɛ ka nin min kɛ a tɛ bɛn a ye sira Ala ɲɛ Ala ye nin de fɔ Ala ye nin de fɔ baasi foyi t'o la mɛ a k'a fɔ k'a sɔrɔ a suturalen don cɛ mana dan sago cɛw ye Ala ka sira bila a bɛɛ bɛ muso ka wuli ka a f'u ye ka Ala ta f'u ye o kɛra sebɔw ka kuma na misiri jama kɔnɔna na Umarul Faruq a ye kiiri dɔ tigɛ don dɔ la muso ka furu nafolo ko kan muso dɔ wulila k'a dala minɛ misiri fa jama cɛla i b'a la dan yɛrɛ dɛ muso bɛ se ka cɛw waaju wa a bɛ se ka cɛ lakana mɛ a ka kɛ hijabu kɔnɔna na sutura kɔnɔna na a kana kɛ e kelen muso kelen so kɔnɔ o fana tɛ bɛn i y'a faamu a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ silamɛya hukumu de kɔnɔna na Ala k'an bɛ sababu a bɛ komi n'a fɔ cɛ fana bɛ se ka muso lakala cogo min na walahunna mislu llazi alayhinna bil ma'ruf i y'a faamu cɛ fana bɛ se ka muso lakala i bɛ muso fara ɲɔgɔn kan i b'u lakala muso fana bɛ ka cɛw fara ɲɔgɔn kan a b'u lakala a b'u wajo a bɛ Ala ta f'u ye a b'u lakala yɛrɛ foyi t'a la a ka kɛ silamɛya hukumu kɔnɔna na wala sutura cɛ kɔni ni walimuso sutura o tiɲɛ ko tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali kɛ ko yala ko mɔgɔ minnu misiri kɔnɔ sisan ni seli banna o kɛ deliliw la fo mɔgɔw tɔɔrɔ tɛ se k'i ka subahana fɛn ninnu kɛ ten cogo min i b'a dɔn fɛn filɛ nin ye misirilamɔgɔw de kan ka solution ɲini o la Ustaz Ahmed misiri bɛɛ n'a cogoya don dugu bɛɛ fana n'a lahalaya don i y'a faamu mɛ a mana kɛ cogo o cogo ko dɔw bɛ yen olu bɛ dilan so kɔnɔna de la ni min ye misiriw ye delikɛlaw bɛ wulili min kɛ
ka mɔgɔw ka zikuru ɲagami u kɔnɔ o kuma na misiri la mɔgɔ yɛrɛ de kan k'o solutionner o bɛ dépend delikɛla qualité minnu b'u ka misiriw la kala dɔw bɛ yen nɔ yɛrɛ u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ka olu ka to kɛnɛmana bɔsɔ olu ye deli kɛ métier ye olu man ka don misiri la k'u bɛ mankan kɛ mɔgɔ olu donna misiri da la fɛɛrɛ kan ka tigɛ olu ka lahalaw la. an balima dɔ ɲininkali bila ka na ko juma don fɛ ale donna misiri kɔnɔ k'a bɛ sigi cɛkɔrɔba dɔ y'ale sama ko i sigi nafila seli tɛ ale kɔni y'a ka tahiyatul masjid kɛ cɛkɔrɔba kuma n'ale fɛ yala ale ma sɔn k'i sigi min kɛ cɛkɔrɔba kuma na cɛkɔrɔba ka juma tiɲɛna wa ale yɛrɛ k'ale ma foyi faamu wa. sisan mara ala kan bɛ sababu i b'a dɔn nin masala in bɛ se ka sinsin fɛn fila kan fɛn fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye yanni alimami ka yɛlɛ minbari kan o b'a sɔrɔ tile bɛ kabakolo a cɛmancɛ la nafila man ka kɛ o waatiw la nafila man ka kɛ o waatiw la yanni alimami ka yɛlɛ ka tile to a cɛmancɛ la o b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ misiri kɔnɔ ka ban ala kira ko sallallahu alaihi wasallam nafila gansan man kan ka kɛ o waati la nafila gansanw de ko don nafila sababu ma tɛ dɔw y'a kɛ nafila bɛɛ lajɛlen la nafila bɛɛ tɛ o nafila min ni sababu b'a la n'o sababu nana o n'a sababu o kumana ka tile to kabakolo cɛmancɛ la ni nafila gansanw olu de man kan ka kɛ mais nafila sababu ma i ko bila n'i donna misiri la misiri foli kɔni o dulonnen don misiri donni de la i kan ka misiri foli kɛ i y'a faamu o kumana misiri foli o kan ka kɛ lazim o kumana i donna waati o waati nafila seli kuma don nafila seli i donna misiri la waati kan ka misiri foli kɛ bon masala filanan ye jumɛn ye ka alimami to khutuba la n'i y'a ye ɲininkali kɛ yala ale ka seli ɲana wa ale ka juma ɲana t'a la ma i bɛ taa sɔrɔ ale ta in kɛra ka alimami to khutuba de la minbar kan parce que ka alimami to khutuba la minbar kan ni e bɛn bɛ ka kuma ala ma kuma e yɛrɛ kan koyi min b'a f'i ma ko i man ko o tigilamɔgɔ o ka juma o tiɲɛna ala kɛra fɔ juma o kumana sisan e donna a ko ale donna misiri la mɔgɔ dɔ ale bɛ ka nafila sari alimami bɛ fɛn na khutuba la ale bɛ ka min kɛ alimami bɛ khutuba la ale bɛ ka misiri foli kɛ o de ye ala kɛra ka taabolo sallallahu alaihi wasallam o ye ala kɛra ka taabolo ye cogo di sallallahu alaihi wasallam ka ala kɛra to minbari kan don dɔ la salawatullahi wa salamu alayhi seba dɔ donna a nana retard la i y'a faamu a nana retard la ka dɔn a bɛ se ka k'i sigi a y'i sigi yɔrɔ min na ala kɛra y'a ɲininka sallallahu alaihi wasallam ko yali i ye misiri foli kɛ wa a ko ayi a ko wuli i ka misiri foli kɛ o bɛ mun de yira hali ka alimami to minbari kan n'i nana kuma i kan ka misiri foli kɛ i y'a faamu bon sisan o kuma ale kɔni ale ye min kɛ o de ka ɲi mais cɛkɔrɔba min bɛ k'ale kɔri ko ale kana sani i b'a dɔn masabu dɔw y'a fɔ ko n'i nana ka alimami to khutuba la k'i man ka misiri foli yɛrɛ kɛ mais o kuma in ka fɛgɛn kojugu dɔ in de daluya ka girin ni a ye o masabu bɛ an fɛ yan nɔ an ka dugu na an ka dugu kɛrɛfɛ yɔrɔ la ale de ye mashhuru ye fi mazhabi imam Malik ale de ye khawlu mashhuru yɛrɛ i y'a faamu bon cɛkɔrɔba in fana ba ka jate la ale fana bɛ ka ala ko de kɛ i y'a faamu mais daluya tɛ a bolo a fana bolo ale bɛ ka nin yamaru de nin ka ala ko in kɛ an bɛ dugawu de kɛ sa cɛkɔrɔba kɔni a fana daw ŋaniya de kama ŋaniya ɲuman de kama ala ka yafa n'a ma mais ale kɔni ma sɔn ka kuma min kɛ ale y'a ka nafila kɛ ale ye min kɛ o de ka ɲi a kana kuma a kana foyi kɛ a k'a ka nafila a k'a ka misiri foli kɛ u misiri kɔnɔna kelen i bɛ taa sɔrɔ juma fɛ dɔw fana mɔgɔw tɔɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ denw alimami kutuba la olu sɔgɔbi bɔ o sa an ba mɔgɔ ni i yeli ka alimami kɔni to khutuba la e mɔgɔ yaala sɔfu ni ɲɔgɔn cɛ k'e bɛ sigiyɔrɔ de ɲini i ka juma tiɲɛna dɔ y'a ɲɔgɔnna kɛ ala kɛra ko a ma sallallahu alaihi wasallam i sigi i ye mɔgɔw tɔɔrɔ mɔgɔ n'i ye mɔgɔw tɔɔrɔ nin cogo fɔsɔ in na i ka juma a bɛ tiɲɛ dɛ a baraji bɛ dɔgɔ ta kosɛbɛ i y'a faamu ala k'an bɛ sababu n'o tɛmɛna ka bɔ yen kɛ dɔ ɲininkali bila kana k'olu sigiɲɔgɔn a ka diinɛ ko cɛn yɛrɛ la olu t'a dɔn parce que a ka voyage ka ca a nana fatu a muso sera olu ma k'a kɔni bɛ seli k'olu ka taa su ko olu ka taa sutura bon olu kɔni taara o kɛ ko olu kɔni taara kɛ sigi a kan ko o kiti bɛ cogo di madame a muso ye silamɛ ye ni silamɛ nana ka tiri ma ko karisa fatura a ye taa seli a kan
o kuma na ni a kɛra silamɛ ye a banna ma kɛ silamɛ ye min nana a fɔ aw ye k'a ka taa salaka o de bɛ juru sɔrɔ sa ni silamɛ kɔni nana katiri ma ko mɔgɔ dɔ fatura silamɛ dɔ a ye na salaka a ye taa salaka o kɔrɔ silamɛ in sereyara a ka silamɛ na sa n'a ye nkalon tigɛ a b'a ni ala cɛ fo ni a y'a sɔrɔ aw yɛrɛ y'a dɔn nin cɛ nin muso in filɛ kana fɔ an kasali min kan silamɛ tɛ dɛ ni aw yɛrɛ y'o dɔn a haramuyana aw ka taa salaka n'aw y'a yɛrɛ tugu ka taa salaka la dɔnnen kɔfɛ aw ni muso in bɛɛ kelen ye i mana mɔgɔ ka kafiriya dɔ kama ka taa sala su kan e wo min y'i wele a bɛɛ ka kan jurugu la wa sali yɛrɛ tɛ minɛ fana sali tɛ minɛ dɛ o camanba de bɛ anw fɛ duguba in kɔnɔ yan a ka gɛlɛn k'i b'a mɛn ko salibali filɛ nin ye ko a sara ko salima k'a su kan man ca dɛ fɛn wɛrɛ tɛ o salibali ka mɔgɔw u t'a fɛ u ka mɔgɔ sara min k'a hinɛ ni b'u la a tɛ sali u b'a fɛ k'u yɛrɛ sutura k'u ka banbaatɔ sutura ni dun y'a sutura ala kuta kan i y'a sutura nkalon kan i bɛ juru sɔrɔ dɛ i ka sira lajɛ dɛ ala ko min kana kɛ o to o de ka fisa ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ni hinɛ don ala bɛ hinɛ ka tɛmɛ kan koyi ala k'an bɛ sababa ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali kɛ a ko tuma o tuma n'ale b'a fɛ ka silamɛya baara dɔ kɛ ka hɛrɛ dɔ kɛ silamɛya ye n'o ye saraka bɔ ni fɛn dɔ bɛ na ale mati o kɔni sɛtana ye lasaka ko k'ale yɛrɛ découragé ale kɔni komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na sa ama i yɛrɛ ye karamɔgɔ ye alhamdulillah komi sɛtanɛ dɔ kama mɔgɔ bɛ i yɛrɛ bɔsi sɛtanɛ de la mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a fɛ ka ɲuman min kɛ sɛtanɛ b'i ka point faible dɔ de lajɛ mun kɔsa ko exploiter mun kɔsa a ka don i ni ɲuman kɛli cɛ i y'a faamu o tuma na i ɲɛ tugu i k'i ka ɲuman kɛ i k'i ŋaniya i kana découragé o i kana hali siga mɔgɔ wa iza azamta fatawakkal n'i ye fɛn fɛn sinsin ala ko la kaban i jigi da ala kan i k'o kɔni exécuter direct kana hali yila k'i to yila in na sɛtanɛ tɛ bɔ i kɛrɛfɛ abada ala k'an kana an balimaw aw garisɛgɛ de kun ye nin sigida in na an b'a ɲini an ka segu fɛ sa kuma laban min b'a bolo a k'o fɔ ka fara duwawu kan ustaz ahmad kuma laban min b'an bolo o ye ala tanu ye ani k'a barikada i b'a dɔn alhamdulillah sɔnna tv sabanan u yɛlɛmana u ka jabala kura in na an bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ alhamdulillah ala ye min bonya min kɛ a sababu bɔra ala ka jɔn ɲuman minnu na an bɛ duwawu k'u ye ala k'u sara aw yɛrɛ fana min bɛ ka baara kɛ a la su ani tile ni kɔnɔnajɛya ye an bɛ duwawu k'a ye a ka cɛsiri ala ka n'aw dɛmɛ wari ko tɛ baara dɔw bɛ yen amad hali ni a y'a sɔrɔ i bɛ k'i ka saraw minɛ a la i bɛ ka wari sɔrɔ a la i b'a kɛ ni kɔnɔnajɛya min ye a ka ca ala i ka alijana bɛ sɔrɔ a la ala k'an n'aw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ mɛ jɛ yɔrɔ ye dugumana sanfɛla fɔlɔ sanfɛla filanan alhamdulillah nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ ala taw ye an ka duwawu kɛ a nafolo bɔra nafolo minnu na ala k'a bɛɛ kɛ nafolo barikalen ala k'a kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye a n'a tigilamɔgɔw ye ani minnu kɛra sababu ye ani minnu kɛra sirata min na ala k'a bɛɛ lajɛlen ye alijana sara ye o kɔfɛ ustaz ahmad an bɛ alamba jɛkulu fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la buwakikaw an bɛ o fɔ u b'a lamɛn kosɛbɛ wa i y'a faamu i b'a dɔn o tɛ e yɛrɛ bɛnnaw ye i bɛnnakaw ye alhamdulillah an bɛ duwawu k'u ye an b'u fɔ kosɛbɛ ani abijan ani lakota an b'olu bɛɛ lajɛlen fɔ o kɔfɛ tuguni an bɛ umɛkaw fana fɔ alhamdulillah ani dalo ani gaɲu an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛ lajinɛkaw fɔ ustaz ahmad an b'u fɔ alhamdulillah an bɛ libériyakaw fana fɔ u b'a lamɛn ani cameroun mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ jura mɛn an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ ani kongo ani faransi an bɛ jura kɔ mɛnna fɛn fɛn bɛ suna sabanan lamɛn dugukolo fan o fan fɛ an b'a fɔ u ni ce silamɛya kanu u ni ce alakira kanu na sallallahu alaihi wasallam u ni ce silamɛya original a piri o ɲinini na a sɔnkɔrɔla la foyi tɛ foyi an tɛ ala dali foyi ka bɔ an bolo foyi ka bɔ an da la ni silamɛya original tɛ alakira nana ni min ye sallallahu alaihi wasallam karisalakaw ta ye nin ye karisalakaw ta ye nin ye an nana an mɔkɛ sɔrɔ nin kan o t'an bolo kuma sɔrɔ kɔrɔ dɛ ala ye min fɔ ani alakira ye min fɔ sallallahu alaihi wasallam o de y'a original ye an tɛ original to yen ka taa adaptable ta ala k'an kana ala k'an ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la ala k'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fi jannatul firdaus min ghayri sabiqati azabin wala iqabin insha Allah
أمبرمو نمدس كان سيدا لا ما فويني على كان بين سيدا ولا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه.